NFTV jabarani filɛbaw aw ni su an tɛ taa yɔrɔ jan an y'aw danse kibaruyaw la bakurubaw la mun bɛna jira aw la an ka ministre min ɲɛsin bɛ sɛnɛko ma olu ni u dɛmɛma jɛkulu ka fara sɛnɛ matarafaba bɛɛ kan u ye kɛnɛba dɔ dayɛlɛ bi sɔgɔmada in na kɛnɛ in bɛ tali kɛ an ka sɛnɛ a nɔgɔko n'a maɲɔgɔlɔn koɲɛ minnu bɛ ni jamana bolo kɔkɔrɔ don koɲɛw kan an bɛna kuma ale kan bi don kibaru kɔnɔ ka fara o kan fana n'i ye baara ɲuman kɛ i bɛ wale ɲuman dɔ ka i tanu o kɛwale hukumu kɔnɔ min ye ministre min ɲɛsin bɛ dugu jukɔrɔ nafolo ko ma olu ye u ka baarakɛla ma cɛsirilen dɔw jojo di olu ma nin jɔakun laban ninnu na u yɛrɛ jabala la an bɛna kuma ale fana kan bi don kibaru kɔnɔna la n'an bɔra yen an bɛ taa Kati mara la Diyongaw fɛ ONG Taaɲɛ ale bɛ wuli ka jɔ bala waasa musow ni den tanganiw bɛ se ka lafiya yiriwa badabada ka kɛ an bɛɛ lajɛlen hamina ko ye u ka wuli ka jɔ kɔnɔ min ye Diyo komini dugu 7 ani buguda 17 olu kɔni y'a kanu ka denw ka furu joona ani nɛgɛkɔrɔsigi o bila pewu o baaraw sabatira kunungo Diyo gare la an bɛna kuma ale fana kan bi don kibaru kɔnɔ ka fara ninnu bɛɛ kan an na kibaruya wɛrɛw sɔrɔ ninnu cɛma a y'aw sigi k'u lajɛ sɔgɔni o bɛɛ bɛna walawala aw ye. NFTV jabarani filɛbaw aw ni su kokura bamananw b'a fɔ dɔw bɛɛ lajɛlen n'a dugujɛ kan don masa min ye kunun jira an ka bi yira an na an b'a ɲini o masa kelen fɛ sini ka se ka yira ni n'aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen na nin ye laada ye NFTV bɛ sigi nin waati la ka don kibaru fɛsɛfɛsɛ aw ye bamanankan na min na bɛɛ bɛ dɔ faamu min na a bɛ kɛ ɲɛmaayaso ka danganiya kɔnɔ a y'aw bisimila n y'a fɔ sisan kibaruyaw kɔnɔ an ka Mali ministre min ɲɛsinnen don sɛnɛko ma ale ni a jɛɲɔgɔn minnu bɛ sɛnɛko baara kan an ka jamana kɔnɔ u ye kɛnɛba dɔ dayɛlɛ bi sɔgɔmada in na kɛnɛ min bɛ tali kɛ jamana bɛ sɛnɛ maɲɔgɔlɔn minnu kɔkɔrɔ don n'o ye nɔgɔw ni a maɲɔgɔlɔn wɛrɛw ye n'u bɛ subventionné olu ma na olu kow ka kan ka kɛ cogo di waasa u bɛ se ka sɛnɛkɛlaw lasɔrɔ cogo ɲuman na u kana kɛ lemuruba ye ka bɛn maa si jufa ma i k'a dɔn kɛnɛ in kun y'o ye a kun jɔnjɔn ye sɛnɛkɛlaw bɛ se ka sɛnɛ nafa bɔ ka maɲɔgɔlɔnw sɔrɔ waasa dɔ ka fara u ka fɛn sɛnɛtaw ni sɔrɔtaw kan cogo min na kɛnɛ kan an bɛna taa daɲɔ ka fara an ka Jatala Bakari Kɔnɛ kan olu tun bɛ kɛnɛ kan mun bɔra la an ka lamɛn. Walasa sɛnɛkɛlaw ka baara ka nɔgɔya u bolo ka nafaba sɔrɔ sɛnɛ na ka forokɔnɔ nɔgɔw sɔrɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ gɛlɛya kɔnɔna na ani jamana kɔnɔdenw k'a dɔn k'u ka nafolo bɛ ka taa da mun fɛ ni hakilina falen tɔnsigi sigira sen kan sɛnɛ minisiriso fɛ. Aw b'a dɔn nɔgɔ ko ye mun ye subvention ko subvention ye mun ye an ka jamana wari bɛɛ a bɛ fɔ wari ye min ye budget d'État o wari miliyari caman de bɛ bɔ a la ka di pour que an ka se ka nɔgɔ san a da ka se ka nɔgɔya pour que nɔgɔ ka se ka sɔrɔ a ka se yɔrɔ bɛɛ pour que sɛnɛkɛlaw ka se ka nɔgɔ sɔrɔ u bɛ yɔrɔ donc an bɛna kuma an ni techniciens an ni sɛnɛkɛlaw an ni association an n'an ka partenaires minnu ye Banque mondiale minnu ye Union européenne minnu ye GIZ minnu ye AGRA a bɛɛ an bɛ sigi ka a lajɛ degu jumɛn de bɛ yen problème jumɛn de bɛ nin ko in kɔnɔ pour que an ka se k'a dɔn bɛɛ k'a faamuya ko an ka sira ye sira nin ye an ye sira min minɛ désormais o ye sira nin ye. Sɛnɛ minisiri ye ɲɛfɔli kɛ ko an bɛ don min ko bi ko degun caman de bɛ sɛnɛkɛlaw kan wa k'u ka nin tɔnsigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o gɛlɛya ninnu na cogoya min na. Aw b'a dɔn ko mɔgɔ caman bɛ baara in kɛ mais a tɛ kɛ ka ɲɛ wa nɔgɔ tɛ se a yɔrɔ la a tɛ se a kan ka di mɔgɔ min ma n'a ma se a ma don dɔ la a tɛ se don dɔ la n'a sera a caman tɛ se yen a kan ka min sɔrɔ a t'o sɔrɔ donc an b'a fɛ qualité ɲuman o ka sɔrɔ nɔgɔ min kan ka se dugu o dugu la a ka se yen a min kan ka sɔrɔ o de ka sɔrɔ an b'a fɛ fana wari min bɛ don a la o wari an ka se k'a dɔn a tilala cogo min a dira jɔn ma mɔgɔ min bɛ na fournisseuria kɛ c'est-à-dire k'a na nɔgɔ fɛra jamana ma k'a di sɛnɛkɛlaw ye il faut que i ka kɛ mɔgɔ min bɛ se k'a kɛ i ka kɛ mɔgɔ min bɛ se k'a di i ka kɛ mɔgɔ min bɛ naani nɔgɔ ɲuman ye parce que engrais ɲuman o de ye rendement ɲuman ye ni engrais man ɲi a bɛɛ man ɲi wa ni tɔnsigi in banna fɛn o fɛn min bɛ n'a bɔ a la kuma c'est-à-dire directive o directive min bɛ n'a bɔ a la o bɛ n'a kɛ an ka carnet de bord ye an bɛ baara kɛ n'a ye ni tɛ se ka ta a la parce que an bɛɛ de bɛna décision ta ni tɛ se k'o supporter mais i bɛ bɔ sira la minnu b'a fɛ ka baara kɛ ni tilennenya ye u bɛ continuer ka baara kɛ. Ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni hakilina falen baaraw bɛ to sen na fo araba don
février kalo tile 19 san 2020. n'an bɔra yen an bɛ taa minisiriso min ɲɛsinnen don dugu jukɔrɔ nafolo ko kisaw ma min ye k'a dɔn ale minisiri ka danganaya kɔnɔna la u ye cɛba caman bɛ minnu cɛsirilen don baara kɛko ɲuman fɛ u ka faso yɛrɛ kama a yira k'a fɔ olu cɛsiri kama u ye jonjo di dɔ kɛ olu ye sibiri don an ka jamana kɔnɔna la min yɛrɛ kɛra minisiriso in janbala la kɛnɛ kan na maa minnu bɛ n'u ye jonjo sɔrɔ olu nisɔndiyara kosɛbɛ wa kun jumɛn fana y'a to minisiri ye kalaturu ni maa ninnu na ɲina jonjo bɛ se ka d'u ma cogo min na a yɛrɛ ye ɲɛfɔli kɛ a ka kumaw kɔnɔ a ko bɛɛ ni jonjo ka kan n'i ye cɛsiri kɛ minnu y'a sɔrɔ minnu yɛrɛ m'a sɔrɔ hali bi u ka dɔ fara cɛsiri kan min bɔra a ko la an k'o fana lamɛn. Nin fɛn in na foli bɛ di président de la République de fɔlɔ ma son excellence Ibrahim Boubacar Keïta. Anw ni an baarakɛɲɔgɔnw de bɛ ɲɔgɔn kan yan anw de b'u dɔn mun bɛ mun kɛ anw bɛ se mun na anw de b'u dɔn mais n'an taara lase ale ma f'a ka dan an na fɛnɛ pour que ka se ka sɔn a ma donc ni mɔgɔ minnu filɛ nin ye bi olu mɔgɔ 15 cɛw b'o la musow b'o la ka baara bɛnnen don dugu jukɔrɔ nafoloko in ma ministère des mines nin kɔnɔna la an ka retraité dɔw b'a la u ye baara kɛ yan ka tɛmɛ an ka baarakɛɲɔgɔn dɔw fɛnɛ b'a la minnu banna tanyana k'u to baara la donc a dilen tun ne ni mɔgɔ minnu ma a ma d'u ma ten ko parce que ko u ka ɲi ou bien u bɛ yan u ye wasa don baara mun na ka baara in k'u sɛbɛ ye ka baara in kɛ i n'a fɔ k'u yɛrɛ ta nka ka a kɛ cogo de telle sorte que état ka nafa bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na en mun ka jamana dɛmɛ a kɔnɔna la donc bi an ye olu de ka ɲuman kɛ baara kɔnɔna la n'u ye dɛmɛ minnu kɛ baara kɔnɔna la an y'o o de lasigi kɛ olu ma bi donc ne kɔni b'u fo minnu m'a sɔrɔ o kɔrɔ tɛ k'u tɛ baara la mais an b'a ɲini fɛ halisa u fana k'u cɛsiri bɛɛ ka turu bɛ se bɛɛ k'i cɛsiri halisa k'i kunsi i ka baara in na n'o ye dugu jukɔrɔ nafoloko ye halisa jamana ka se ka ɲɛtaga sɔrɔ a kɔnɔna la. bi kun ye donba y'anw bolo ala barika la madame le ministre a ye an mɔgɔ damadɔ choisi ka an décorer donc an kun b'o kɔnɛ de kan bi donc a bonyana ma an t'a dɔn foli min b'an fɛ ka se madame le ministre ma vraiment an b'a fo ala ka kɛ sini yɛrɛ kɛnɛ an bɛɛ ma. donba de y'an bolo ministère la o ka ministre ka danaya ta k'a da i kan ka décoration di ma je crois que o bonya ye o bɛ maa fa o bonya an bɛ bonyamasegin kɛ ministre ma o bonyamasegin yɛrɛ bɛ kɛ président ma parce que président de ministre choisi ministre depuis an y'a baara daminɛ ɲɔgɔn fɛ a ka bonya de bɛ s'a ma donc bi kɔni an nimisi wasalen don an contannen don vraiment an b'a fo ka waleɲuman dɔn. n'an bɔra yen tun y'a fɔ kibaruyaw bakurubaw la k'a fɔ Kati mara la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲana Kulikoro mara ni mara caman bɛ yen ONG baɲumankɛtɔ taɲɛ n'a ɲɛmaaba ye Agnès Ɲare ale ni a jɔɲɔgɔnw bɛ wuli ka jɔ ba la waasa dantɛmɛ wale ani ɲangata minnu bɛ ta ka ɲɛsin an ka den tanganiw ma n'a bɛ sababu ye ka u ka ɲɛnamaya sɛbɛkɔrɔ gɛlɛya ka siniɲɛsigi yɛrɛ don kalama na n'o dɔ ye furu joona den ko a bali don furu la ani ka taa se fana nɛgɛkɔrɔsigi ma min ɲangata caman lase musolakaw ma hukumu kɔnɔna la ale bɛ ka dugu caman la faamuya kɛnɛ kanan na dugu minnu b'a faamu fɔ olu kɔni y'a kanu ka bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛnna k'a fɔ u tɛna na nin wale cɛjugu ninnu kɛ tuguni n'o dɔ ye den taganiw ka furu joona ani damatɛmɛ wale wɛrɛ minnu bɛ ta ka ɲɛsin u ma kunungo Dio gare la o ye commune dugu 7 ka fara buguda 17 kan olu bɛɛ lajɛlen y'u wakulu don u ka maire la n'o ye Dawuda Kane k'u bolonɔ bila nin sɛbɛn la jama bɔra fan bɛɛ ministriw ka taa se an ka dɛmɛbaa jɛkulu ma baara ninnu kɔkɔrɔ donnen don ministère du fɛ min bɔra a ko la Nef TV tun b'a kɛnɛ kan an ka cɛ k'a lajɛ. An ka tabiyaw ni laadaw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka ɲɛnamaya kɔnɔna la nka ni jatew y'a jira k'a fɔ tabiya minnu ni laada minnu bɛ kɔlɔlɔba lase an ka bunahadamadenya yiriwa sabati koɲɛw ma a ka kan an ka filɛ ji ɲɛma jɔlen na ni k'o ko lajɛ cogo ɲuman na o de hukumu kɔnɔna la baɲumankɛtɔn ONG taɲɛ ale bɛ wuli ka jɔ ba la ka se ka nɛgɛkɔrɔsigi ani den taganiw ka furu joona kɔlɔlɔba min bɛ u ka ɲɛnamayaw kan ka o lafaamuyali sen lase kosɛbɛ an ka sigidaladenw ma jango togoda la wulikajɔw de kɛra sababu ye Kolokani mara tɛmɛnen kɔfɛ ani Kati yɔrɔ caman
dion communirali olu ka famia ka don a fɔ nɛgɛkɔrɔsigi ani furujona ti foyi lase an ka sigida ma segin kɔkɔ. O de kama a dugu 7 ka fara buguda 17 kan olu bɛɛ lajɛrɛlen jɛra k'u bolo bila ji kelen nɔ ni k'u wakulu don u ka commune maire la k'u tɛgɛnɔ bila bɛnkan sɛbɛn min b'a jira k'a fɔ nin kɛwale tɛna kɛ u ka dugu kɔnɔ cogo si la. Bɛnkan sɛbɛn in tɛgɛnɔ bilalen kɔfɛ Dawuda Kane o min ye commune maire ye ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye. A bɛ san 10 kɔ bɛ ani an ɲɛ se a bɛ nin baara la kati cercle kɔnɔ a bɛ yɔrɔ bɛɛ de la bon bi ala ye bidiyo garisɛgɛ don bita la pour que ka lettre ka signature kɛ bi convention l'excision d'aba dɔ ani mariage précoce kan bon bi kini vraiment dio dugu 7 a n'a communauté bɛɛ a n'a buguda bɛɛ aba dɔ se bi ka fɔ nin paratigi filɛ nin ye a bɛ bɛli bi donc bita in kɔfɛ a tɛna na kɛ dio parce que a bɛ mɔgɔ se fɛn ɲankata caman de ma donc an y'olu baaraw de kɛ bi ka mɔgɔ sensibiliser dugu bɛ adhéré la bi. Ale ka kɔrɔfɔ kɔfɛ musow cɔ a la an ba Fanda Jarabe ɲɛfɔli kɛ k'a jira k'a fɔ maire ye bolonɔbila min kɛ ko nin y'olu dugumaw bɛɛ lajɛrɛlen kumakan ye. Fɛn dɔ bɛ yen n'i t'a dɔn i bɛ don a kɔnɔ mais bi bi na ala ni taɲɛ sababu fili caman tun b'an bolo an bɔra a kɔnɔ walayi an kɔni ye ala deli hali bi ala ka barika don taɲɛ na amina furu joona nɛgɛkɔrɔsigi maire y'a signé commune dugu 7 y'a signé a bɛɛ lajɛlen y'a signé an bɛ an ka dugu de taɲɛ kɔ furu joona nɛgɛkɔrɔsigi dionkaw ko k'u ye kuwa ka kan a tɛ k'anw fɛ yan tugun. Nin kɛnɛ in kanna na an ka jamana faamaw bɛ k'a kɔ akɔrɔ don kosɛbɛ sabula u ko o bu nimiw dɛmɛ olu yɛrɛ fana ka yiriwa baara jɔsenw na kosɛbɛ. O de kama minisiriso min ɲɛsinen don den ba ani du o yakubayali koɲɛw kama ale y'a wakulu don Jibril Bagayogo la kɛnɛ in kan ale ye laseli mun kɛ an k'o lamɛn. Baara min ni an bɛ ka o ɲɛnamaya bi n'o ye cérémonie de déclaration publique ye ayiwa o b'a yira k'a fɔ ko baara de kɛra sigidaw la baara min don baara nɔgɔman tɛ sigikafɔ caman kɛra hakili falen caman kɛra walasa mɔgɔw ka faamuyali sɔrɔ k'a fɔ ko ɲɛtaga baara don ɲɛtaga kumaw don n'o ye ONG taɲɛ yɛrɛ b'o de kofɔ donc an bɛ o foli lase k'a fɔ ko nin ye anw yɛrɛ ka ko de n'o ye ministère de la promotion de la femme de l'enfant et de la famille nin ye jamana ɲɛmɔgɔw ka ko de parce que ɲɛ bɛ faama fɛn fɛn sigilen bɛ yan duguden fɛn fɛn sigilen bɛ yan nin bɛɛ ka hamina ye kelen ye basigi bɛ se ka na jamana kɔnɔ lafiya bɛ se ka na jamana kɔnɔ n'o ye ka dɛmɛ don musow ma ka dɛmɛ don denw ma ka dɛmɛ don dutigiw ma ka dɛmɛ don an yɛrɛ ma. An bɛ aw ladɔnniya kɔrɔbɔ kuncɛla k'a fɔ baɲumankɛtɔn ONG taɲɛ ale bɛ ɲɛnamaya la an ka jamana kɔnɔ a bɛ san caman bɔ wa a bɛ wulikajɔ ba la an ka marabolow kɔnɔ sigida yiriwa ani an ka musolakaw ani den taganiw olu ka ɲɛnamaya bɛ se ka sɛbɛkɔrɔ kɔ a kɔrɔ don ni k'u dɛmɛ u ka hakɛw sɛbɛkɔrɔ tɔbɔtɔli la kosɛbɛ. Tabarikala aw yɛrɛ ɲɛ bɛ a la a ko tɛmɛnen kɔfɛ min bɛ tali kɛ ONG taɲɛ ɲɛma ni o ye madame Agnès Ɲare ale yɛrɛ ye dantigɛli dɔw kɛ an ɲɛ u bɛ wulikajɔ minnu na ani wulikajɔ wɛrɛ minnu bɛ sen na don n'a nataw la a ye min sɔrɔ k'a fɔ an ka jɛ k'o fana lajɛ. Fɛrɛ ba tɛ o i bɛ mɔgɔw la faamuya de anw ta o de ye k'a fɔ dɔrɔn ko a man ɲi o tɛ anw ta ye an bɛ wuli ka si ma de ka sigida la k'a yirila fɛn min don a man ɲi a bɛ min ni min kɛ ko o yira i la k'a ɲangatanw yira i la ayiwa ni ɲangatanw yira la e la e bɛ fɛn min kɛ ka taa o ɲangatatɔ ka sɔrɔ e ka dugu kɔnɔ an k'olu furakɛ ka di e ma e kɔni bɛ sira ɲuman ni sira juguman kɔni dɔn i kan ka taa min fɛ i b'o de dɔn an bɛ baro kɛ u ye de an bɛ baro kɛ an bɛna ni jaw ye cinéma numéro ambulant an bɛna n'o ye ka o bɔ u ye ka baroni kɛ ni musow ye k'a kɛ ni cɛw ye k'a kɛ ni denmisɛnninw ye k'a kɛ ni ekɔlidenw aw yɛrɛ ekɔlidenw ye yan ka cɛtiriniw bɔ k'u bɛɛ la faamuya donc ka tila ka degun yira u la n'o tɛ muso tɛ sigi nɛgɛkɔrɔ ko degun t'i la n'a m'i sɔrɔ a don a b'i sɔrɔ taalen ɲɛfɛ fo ka taa se furu tuma ma ani den sɔrɔ tuma donc welewelekan de bɛ anw bolo kule kunnandi o bɛ ladilikan mɛn mɔgɔ ka anw lamɛn foyi tɛ anw bolo ka di mɔgɔw ma ladilikan ɲuman de bɛ anw bolo ka di n'u y'o ladilikanw minɛ o ka bon ni sanu ni wari ye. N'an bɔra yen an bɛ segin ka na Bamakɔ ko kura k'aw ladɔnniya k'a fɔ sibiri tɛmɛnen kɛrɛnkɛrɛnnenya complexe culturel bulonba la seko ni dɔnko kɛnɛ min bɛ yen o fana ye jɛrɛ dɔ jabaya jɛrɛ min bɛ yen ni a bɛ ɲɛsin
ɲɔgɔndan min bolo dara n'a bɛ wele ko concours Jazz Star Voice ni o ye alimanw ka projet baara bolo bɛ n'o ye dɔnko ani maɲa olu ka laɲiniw kama maa minnu garisɛgɛ donna ɲɔgɔndan taara sabati tantɔ olu ni ɲɔgɔn cɛ a kɛnɛ kana na anw ka jatala Umaru Tarawele ka fara a ka kuma galamatigi Awa Kulubali kan olu tun bɛ yen mun bɔra a ko la an ka ɲɛma d'a ma. Ni ɲɛnajɛba min kɛra sibiri tɛmɛnen su a kɛra J-Star Voice dannikɛlaw ka bɔɲɔgɔnyali de hukumu kɔnɔ. J-Star Voice projet min tun dabɔra ka seko ni dɔnko bolofara min bɛ wele ko rapu ka o degedenw bila ɲɔgɔndan na bɔlɔlɔ sanfɛ. Bamananw ko dalenna ko mɛn dan ye mɛn tigila ye. Umaru Kulubali projet in hakilina taba don a ye ɲɛfɔli k'an ye kokura. C'était un projet ne mɔgɔw kun bɛ taa instru télécharger J-Star kan n'u taara télécharger kuma min na u bɛna ka dɔnkili da thème saba kan bɛn ani internet kɔlɔkɔlɔ nafa ye mun ye ani yurugu kɛlɛ kan. O kɔfɛ a ka kumaw kɔnɔ a y'a ka nisɔndiya jira ni ka dɔ fɔ an ye projet in kuntagala kan gɛlɛya la wali nɔgɔya siraw kan. Bon gɛlɛya mun kɛra o kun ye tan ko parce que n'a jateminɛ hali an ka conférence de presse la an kun ko a bɛ kɛ le 20 décembre. On va se k'a kɛ le 20 décembre après le 20 décembre fana kun ko le 15 janvier on va se k'a kɛ mais ala barika la an sera k'a kɛ le 15 février donc alhamdulillah. Maa saba minnu garisɛgɛ ye ni ɲɔgɔndanba in fara ci u ye u ka nisɔndiya jira dakuruɲɛ damadama kɔnɔ. Vraiment jara in participer à la vraiment a kɛra n bolo ko min n y'a jateminɛ k'a fɔ nin ko in ye fɛn ɲɛnama de ye. Mɔgɔ n'i bɔra so kɔni k'i nana fɛn ɲini kɔni n'i ye fɛn sɔrɔ i n'o nisɔndiya bɛ segin ka taga so o ye a nafa fɔlɔ ye. Bon a nafa filanan an ye connaissance caman kɛ ne yɛrɛ tun tɛ rappeur caman dɔn bon an ye ɲɔgɔn dɔn an ye photo ta an bɛ dugawu kɛ halisa kɔrɔkɛ ala ka bolo mɛn a ka baara la halisa a ka courage ta a ma nɔgɔn mais on peut y arriver. Nin projet a ye nafaba de ɲa ne ye parce que a y'a to ne seginna mouvement kɔnɔ quoi an tun mago bɛ mouvement na et puis thème kun bɛ fɛn na o de y'a diya ne ye trop parce que ne bɛ fɛ k'an ka jama la sensibiliser n bɛ fɛ jeunes ka bɔ a kalama sisan ko bɛn de ɲɔgɔn tɛ Mali kɔnɔ. Mais fait fana jeunes ka kɛ kelen ye Mali ka taga ɲɛ parce que mago bɛ Mali la sɛn wɛrɛ ka mun tɛ nin ye quoi compétition depuis nous ye thème fort ne ye ɲɛsin cohésion sociale ma pour ça parce que je sais la jeunesse on a besoin de ça. Bon ne bɛ se ka fɛn kelen min f'u ye dɔrɔn k'u cogo dɔn parce que Facebook ninnu réseaux sociaux sanfɛla galama yira dɔn i bɛ fɛn fɛn réseau kan c'est pas forcément la vérité quoi o tɛ se ka kɛ tiɲɛ yɛrɛ ye quoi o bɛ mɔgɔ caman lafili bon an ka denmisɛnninw filɛ nin ye anw yɛrɛ an bɛɛ an ka vie kɛra réseaux sociaux de an ka dumuni dɔ bibi an ka quotidien dɔ an ka fɛn bɛɛ dɔn or que c'est pas ça. O tɛ quoi a ma dabɔ o kama a dabɔlen don fɛn wɛrɛ de kama donc ne bɛ mun f'u ye u k'u cogo dɔn dɔrɔn quoi jamana kan'u ka du la an ka kɛ kelen anw de jeunes ye Mali y'anw de ye sini ne b'u fo n bɛ Umaru Kulu fo n b'a ka jama fo a ye initiative ɲɛnama de sɔrɔ ka nin kɛ bon minnu y'a partenaire ninnu fana n b'u bɛɛ fo vraiment u sababu y'a to sisan jeunes bɛ se ka anw ɲɔgɔnna anw minnu ye artistes ye n'an ma kodɔn an bɛna lakodɔn ni sira ye en même temps tuguni bɛn bɛ na jeunes bɛna wuli conscience kura bɛ don jeunes na formation kɛra o kama anw fana b'a la transmis an ka jama ma. Hakilina jiginna k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko J-Star Voice projet kɔkɔrɔma donna Musa Tembeli fɛ ale min tun bɛ a denfaya la. Musakako fan fɛ coopération allemande min bɛ wele ko GIZ Mali kɔnɔ o maaw de y'u jɔ ni o ye. Olu fana bɛ Mali kɔnɔ seko ni dɔnko yiriwali de sira kan. Seko ni dɔnko ye an ka ba Maliba danbe kɔrɔ ye. Limanaw bi kibaruyaw bɛ sɔn sɔrɔ yan nisɔndiyalen minnu fara ɲɔgɔn kan bonya ni karama kɔnɔ ka lase aw ma wulikajɔba kɛra an ka jatalaw ni kuma galamatigiw fɛ wa min ye jam fara ɲɔgɔn kan olu fana bɛ wulikajɔ la walasa aw ka nin ja ɲumanw sɔrɔ cogo min na ɲɛmaayaso yɛrɛ danganaya di nin baara ninnu ka lase aw ma ni Ala sɔnna sini nin waati kelen na don Kibaru 9 TV to a la olu bɛ fara ɲɔgɔn kan aw ye aw ka nimisi wasa kama Ala ka sugɛra d'a ma.